إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، أن أبي النجيه الإرباد بن شارية رضي الله عنه قال: وأجنى رسول الله صلى الله عليه وسلم موعظة بليغة وجلت منها القلوب وجرفت منها العيون، فقلنا: يا رسول الله، كأنها موعظة مودع فأوشينا. قال: أوشيكم بالتقوى الله والسمع والطاعة، وإن تأمر عليكم عبد الحبشي فإنه من يعيش منكم فسيرى اختلافا كثيرا، فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين، عضوا عليها بالنواجذ، وإياكم محدثات الأمور، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. رواه الترمذي وقال: حديث حسن صحيح. مبيالا تنو أمبا يا فدلي أمبي أنيني على فأكان كشي كبان يركون تورو منان كبارا جوو نيالا جوم من كندا مغوتي سرو من بي افلي نيالا جوم من فنا فيلي مغوتي سرو فنا من بو كندا أمبي سيريا bato fensite min ka bato e tiñayni ala kelen pewte je ñogonte ala la ambe sharia muhammadu ala ka jondo ala ka cidendo kisini nema baka ana ka dunkew ana ka shebaw ala ko kisi min ka ca kosobe no temena ka boy ala ka jon arisana na ka bo abin nejihi bolo al-Ribad ibn Shariya ako dondola cidenye ulu wajuli ni wajuli shera damma kosobe dusukun yusirana alaye wajuli nkono dusuku yere la wajuli nkono nyeji ubora wajuli nkama sheba ko cide ika wajili chobo min fule ni wajuli be ko mi sarankana ni wajuli de ni be ko mi bake ka saranna o wajuli de ni wajuli be ko mi o wajuli de ite washa kaun kanyewa kanyamaru kaundo to ambolo cide ko be washa kan folo min ke awye akasira alanya siranya munye aborobali imtisali awamirillah wastinabi nawahihi alanya siranya munye ka alaka nyamar kanke kiyere koroshi alayi balimina koye kotoy akombe wasiya kanke wuye ni alanya siranya afulana wasamui wata wa in ta'ammara alaykum abdu habashiyu ani akalla milike kalla batolike hari nuye jonde ke aw nyemay nijju hari jonde ke raw nyemay abe min fo aya lame aka labato aka tugako o kofi akoni mugomi
niye shijan soro awla ko sheybaw ma ni mo min ye shijan soro awla atigi bena fonko nyonya chama sosoli chama abeno ye dina kono o wakati naye sosoli chama nye dina kono mbawma akanne ka cide akanne ka sunna mina nka tabolo nka sunna ako mina anin ka kalifannani min kandalendo ako ulu fana ka sunna mina a wakati mbagu baga kaw bali ko kura mune dina la wakati aka yire koroshi ko kura uma ko kura be bidia be fili balo ninye irbari bun sariata ka hadisai attaqwa allahi washikum bi taqwa allahi wa sami wa ta hatani kalimatani تجمعان سعادة الدنيا والآخرة قال لحسن البصري رحمه الله والله لن يستقيم الدين إلا بأمرين وإن جاروا والله لما يشله الله بهم أكثر مما يفسدون بل مو من كلمة فلان من فلانية mbawunya mariya akasira alanye ani nyemau ako ukakuma me akatuguko nin kuma fula min fula ninye nunumbe jiya kunadia ani hada wala gara kunadia nin kuma fula bu faranyugonka koke hada madenye minya lanya siranya ani kan nyemau kulame katuguko nin kuma fula ni hada maden minye barake nin kuma fulaye ibe kunna dia soro jiya ibe kunna dia soro lagara al-Hasan al-Basri alaka nema ako wallahi dina tesheka jo abada ni nyema ute har nu jengena de ako wallahi ako alabe nyema uke kamin dila jianya na mayen kono hada maden ka dina kono akode kacha kateme nyema ube minchiya al-Hasan al-Basri ayenni kuma fo barakallahu li wa lakum fil qur'anil hakim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-dhikril hakim aqulu qawli hadha واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد فوائد حديث الإرباد بن سارية متعددة منها التحذير من البدع وأهمية التمسك بالسنة وأهمية السمع والطاعة لأولة الأمر والتحذير من التفرق والاختلاف بل ribadi bun sariya ka hadisa min fulani nye nafa chaman bala faida chaman bala akan nafa udoye munye kambali kabo bidiyama akan nafa doye munye ka sunna mina akan nafa doye munye ka famau nyemau kulame ka tuguko akafu nafa doye munye kasilamau balan kana farafara an ka fara nyogon ka cinyaka nan kombe nunu faranfansiya folo ye munye at-tahziru min al-bid'ah ni hadisa ya jeyanye kambali ko an kan yiro koroshi bid'ahuma parce que hadisa in kono anna kullu bid'atu dalala hadisa in ko bid'a be fili
donc benni hadisa yin kono annafa doye munye an kan yere kuroshi bidiya madina la asabulanna ahamiyatu tamashuku bi sunna hadisa nya yiranna ko an ka ciren ka sunna mina hadisa yo je yanye ciren ka sunna de kamina ana ka kalfana ni ka sunna tumami ni mugo ye nyugon soso tabolo chayara fonko nyonya chayara hadisa nya mina an ayayira an ka ciren ka sunna mina ana ka kalfana ni ka sunna ni nyefulan nay asalis ahamiyatu samwata دخولة الأمر الحديث يوضح أهمية السموة لأولة الأمر حتى لو كانوا فاسدين حديثي منفنفا أصبنا أبايرنا كوكو نيمو فامو أنكو ككما لمي أنكا تكوكو harina ya soro fama mununye uchinya lendero harina ya soro uchinya lendo hadisai nya yiranna an ku lame an ka tuko nu yanya marane ala soso minye ona na della wala an to ala soso indeke ne ka fama to abe salli nya maryama dama an ka bo akofe an ka bo akama an ka kele na be salli an ko do an yo famu hadisai kono asalisu sabanay munye hadisai nya yirana tahdhiru min at-tafarruq wal iqtilab hadisai ya yirana kan yire koroshi silamu farfarali silamu ku yire koroshi farfarali ma silamu ka ke kelenye ala taka tauhidi sunna ala fahm salafu salih cinya silamu ka faranyogon ka cinya ka bekaje ka cinya mina ukana farafara cinya minanila anyo do hadisa kono nani na jumaye arabiu nani na hadisa munyira al ibadatu tawqifiyya ankado nim bato min fulen ni bato hada maden kana foyke alabato la ni delila tambulo hadisa ya o yiranna o de beke duru nay mogo shikana fo ko ibe ka yire jija ke dina la ni ka hakili nay ubi kan nindu mogo shikani yire jija ko ibe ka hakili na do dina la ube inindu ad-dinu taqfiyya wada to cire fa alaikum bis sunnati wa sunnatul khulafa rasidin dina hada maden kana foyde ke dina ko la ni delati bolo qur'ana ni sunna la ani salafu katabolo anyo do hadisain woro nay munye hadisain nafala mawquf sahabatu min al ihdas fi din sebo kajjo yoro bidiya ko la dina la sebo kajjo yoro munye bidiya ko la dina la sebo bu yere koroshi bidiya made sebo ubu yere koroshi bidiya made ulube sunna de mina ciden ka sunna ka sebo tabulo sebo be mina likeni ode fenwo fenye bidiya e sebo bu yere korosoma ninde ye woro nay na fami na be hadisaina wolon fulanna oye jumaye hadisayun kono ahamiyatun woro fulane munya hadisayun kono ahamiyatun as-samu wata fi hifzil mustamai ka fu hada made ni an tugura nyemau ko anyu ka kuma mina obeke sababu ka kafo tanga obeke sababu ka silamu ka kafo ko ke kelenye de ka sinsi shegina munya hadisa kono alwaj wa tahzir anyen na fado soro hadisa kono shegina alwaj wa tahzir ko ciden tumba ka sheba waju finwo fenye kojuguye
ciden tumba ka shebo balala oda to ko wayyakum wa muhdathatul umur ciden tumba ka shebo wajude ko jugu abe shebo bali omade konon tonna ahamiyatul mawijatun wajuli nafa dinala nafa be wajuli la dinala wodi ato ciden tumba ka shebo wazu wakati be kunyeshi herama wakati be amfana ka mogo wajude ka mogo la kunyeshi hera dema anyodo hadisa yunkono tanna yemunye hadisa yunkono ahamiyatu sabr ala wilayatu man la yajuzu wilayatuhu anya do hadisa yunkono ko hada made ika sabali nyema ukoro hari nyema muno nuna na nyema yala ni shiraye shiramin daga lente me nu kera nyema ye kaba uye jama mara kaba eka to ukofe ikana bo ukofe hari na ya suru kan nyema ya inchogo manye hadisa nyo irana odi ato chiden wa in ta'ammara alaykum abudu habashiyu ciden tile la sariya la jonte ke nyema ye chogoshiu meni jonye fangake kamugo be karaba kajo aka nyema yala ayawu marakaba ciden kwa katwa kofe donc o ya yiranna hari nyema mi na nyema yala hari na ana chogoma be sariyama aye palasi soro kaba jama tugura ko kaba an katwa ko an kana buwa ko parce que nan bora ko aban sama ka tambila fitina munu ni furate soro ula ambeta bila fitina munu ni furate soro ula wala balmo ribadi bunisari ataka hadisa min fulani nye na fabala kosobe hadama denyalla afolo chide nye washiya keni Allah nya sirana de an ka sirala nye ni hadama de sirana ala nyaw ala yawu nyamura mimma yake aya fatana kabo minna ayo toy abe kunna dia suru dia ba suru lagara fulanna famo nyemo akatugo ko bal mo nyagambi ni fitina be silama jamana wala bi sunnaka aqida ani sunnaka sifasi mana kalle sir min fulani nye silama chama masika ninde do ado ma kala ka famu hari ni do ya famu fana nindi mo yuta u desera ka baraka nai fitina be silama jamana wala kasara be jamana silama jamana on balimo aqida ni sunna kalle sir min fulani nye fama kola ninde masika famu silama bolo hari munu nya famu nindi mo bake puta desekera ka to famu ko mugo desera ola de pew jiyani setane ubolo ani jiyan kallo akuraw barma fama fana akera ciyali kare chugo ajengena chugo afashigira chugo cide nyumi jani ke minye dondela sheba unana cidema a uko fama ni fama do bilana ankunna uben ninfo iben numfo yala anka bo ukwanku kelewa ciden kolla ma qamu fikumus salah ciden ko kana bo ko de akanu kelede tanke kuto nube salli akanu kele balo silama jamanu fana munyema ube salli de munumba filibantia kuma na nindingo kuma wula sariya ye fama munun fo hadisa na fama mununka kwanka tuko nin fama ute iyo della bomi obi bolo hadisa minna aboy kayira mogolake ni subuhate della jumambi bolo ola Qur'an aya minyo fuye oboy ko yira mogolake ni subuhate konnan jado an ka sabali de silama jamanu desera kajo nim fama kele koso silama jamana be nyagambile abebe deguna
foyite udesra kato famu ko fe ko me ala ya fo to mbala dele ala ko hakli nyuma di islamaw ma de ni islamaw man ni yoroni famu utese ka faranyugon ka ke jama kulu kele abada no be fanga soro no be se ko ka jamana ujo tese ka ke odi ato an kunni hadisayina annafa bado ye munye pour ka silama jama yere faranyogon ka jamana yere ka faranyogon ka akase ka ke kelenye fo ciden ka lesiri min fulen ni ye fama ko la fo kan ni de fam odi ato ciden ko wasamu wata wa inta amara alaikum abdu habashi ako jo ama tola de faranfinjo habasa Ethiopia hari ni jo min bora Ethiopia de ako shebaw de ma ni fora shebaw de parce que shebaw tilala ciden ko mo shikana ke nyama ni qurashi gankate arabu qurashi ganka mo shikanu maranote mais ayen kuma fo ulude hari ni jom bora Ethiopia de kana umara na kera ka nyema e kaba abe min fo aya lamma ka tuba ko de akana bo akana kele ni ya yiranna faman na chogo manye chogo na kera nyema e kaba be sallan ka tuba ko abe min fo an ka lamma an ka tuba ko na ya nyamra ni ala soso e domi anta ala soso indeke me o korote fanan ka kele nin ka famu o ko fe ciden ko wa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira ha ko ni mo mi nyeshi sura wala sheba wala ibena fonko nyonya chamani soso ri chamanye dinala abe ko mi sheba ya nyininka ni soso ri chara dinala fonko nyonya chayara dinala an kam munke bekita kewa an ka fara nyogon kate ayi ciden go nyogo fonko nyogo nyani sosoli ni tabolo obena chaya dina kono ni mo minye shi sura la ibeno ye me ni yo ye sosoli ni fonko nyogo nya chama ni fe kana dola de e ka joyoro beke minye a wakati fa alaikum bi sunnati mbawma ne ka sunna be yoromi akode nyini akota ato kana dola de atereka kurana sira kuraw ani asosoli chama na fonko nyonya chama nu onna na boda e munye bekita kewa ala na nyana bolla gara boda to yede faade ku bi sunnati wati ne ka sunna be yormi munum bin ka sunna ka yefra uluka wa sunnatul khulafai rasidin al mahdiyina anin ka khalifanani ka sunna walla nyine munye sebauta ciden ka sunna be yoromi an ka ciden tata namma ciden ta ye yoromi uko sebo yen nin ketede yen hotode yen nin fonni chogodela yen nin kenin chogodela an ka tugu sebo ta ko ako chamani adonka bo chama kana dola de ni ciden ka sunna jelendo ibodo do kono ni suden ka sunna jelenti bodo minna uko sebo yen nin de fonni ya yen nin de kenina tugu sebo ta ko o ko fe ciden ko ako oyyakum wa muhaddasatul umur o ako no wakati unana mbawma wakati ko kura munu be dina kono aya yere kurosuma o ko kura doye munye ni mugo desra ko fam har kalambaw marashi fama konturula kam marashi ke fama konturula ko kura dina kono abora yahudiya udaka tabolola anin nasaro kafiru de ka tabolo do ate islamiya kono fa alaikum bi sunnati wa iyyakum muhaddasatul umur marashi ko kura de ciden ko an kan yere koroshi ko kura munun ni bidiya munun na dina kono marashi o do yede ate islamiya kono fansi ko jugo ye sebo soro tora ye ko sebo soro ko ciden della mugo do de nana ciden ma ko mugo do dama kata Allah kala dina la qur'ana ni sunna la ciden ka seba wala yem mugo bi wolon fula de tomo abbe qur'ana kalam baga ngana ani dina famu baga ngana mugo bi wolon fula ayode tomo ko ukata o jama kulu kala jawo jama kulu jamfande do mugo bi wolon fula intara duro ya be fa
sebo marasira ku kan ni sungwa ira jonyame mo ko bi wolom furasiya kala be kalam bagana uyu jamba ka be fa jonyame ko sebo bora ku kan ni sungwa ira jiala ka ira jiya ka sula do jonya abe hadisa juman ko an ka sabalin balimo awun tese ka dimi boanyere la kala tabo koy ante se ka dimi boanyere la ni foye ni ka ciden ka sunna batolibo ante se ka dimi boanyere ni foye ka sebo ka tabolo ko batolibo yakum muhdathatul umur nunu nye ko kurawde dina kono silama nyumam beku yere kolo suma ikana dawla ciden da yofo o ko fa ko fa inna kulla muhdathatu bid'ah wa kulla bid'atu dalala ako ko kura be dina kono bidia awa ko bidia be fili bidia nyuman tala de nunun tunte ciden telera me nunun ye tabulo ni tasere marashi ko nunun ye fe nunun ye bidia nyuma de ube basite no bidia nyuma te dina la ako bidia be fili balma awa anye min fo fana harisai nyaayira haklina kote dina la ko ad-dinu tawqifiyya al-ibadatu tawqifiyya aqida nunun ye aqida udeye hakilna do yorote ya nkinyere jija kin nin dungon do o do yorote ya aqida de do famo ka ko ni ka tugo famo ko bato de do aqida de do hakilna do yorote ko nin dungo do yorote mo min be kisi fi yere jani lagara ibe to qur'ana de ko mo min be kisi fi yere jani lagara ibe to tiden ka hadisa de ko anaka shebo ka taburo o de be kisi ya jani lagara ni mo min ba fi ka bo bolola alaki dusu suma to qur'ana ko ni mo min ba fi ka bo bolola alaki dusu suma to tiden ka sunna ko e ka to shebo ka sunna ko o de bi dusu suma lan yaslihu li akhir hadhihi al umma illa ma aslaha bi awwalaha imamuna malik ko akonni manton laba awte sira kurashita ko be dina dilanaye ni dina be dila kanye aw bolo fo manton folo ye dina dilani haklina minya ko deta manton folo ye dina dilani tawhidi de ani qur'ana ani sunna awa manton laba na ba fe ka silama jamana usoro ube na ba fe silama dogoyamma ka bo aw ka jiya fantanani na ba fe silama aka bo bolola aka fanga soro jiya fantanani be ka sira awye ayet tawhidita aka barake ni qur'anai aka barake ni sunnai ala fahmu salafu salih abe bo bolola jiya be siranye abe be bolola imamuna malik yode fo mais namo kewa adonna sira kura la tabulo kura la wote se ka foynya awma ambe ala dele ala ka fanga di silamawma ala ka silamaw tanga ube jiya yoro ala ka silamaw ke uyere tay ala ka silama jamana di silamawma ala ka kafiriyan nagasi ka kafiru dogoya tora be silama ka yoro ala ka tora bo silamaw ka ambe ala dele ala ka bonyani karama di silamaw ma dugu koloka ربنا آتينا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم اجعل الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين